ma bafla ani kemenani ani biduru nani de be Bamako kaso mala bi ame domina iko bi wode yam black anani hakilna do mi o thème le thème du jour l'engorgement de la maison centrale d'arrêt de Bamako, causes, conséquences et perspectives. Sariya blon kono wode andonga ye bi ka lajɛ Bamako kaso buma anye misali ta o ka jamana kono ka fɔ bi a fali no fɔ ka adama tɛmɛ ina fɔ sigi tɛmɛlo na anye akibaraw di cogo mina a jɔra maa 400 a man ka tɛmɛ maa 500 kan mais bi an bɛ yɔrɔ min na maa 2,400 ani 54 de bɛ a kɔnɔ maa min kirila a kɔnɔ bi o ye maa 200 ani 50 ye o de y'an bila ka na ni hakilina ye min nana anw jaabi o kɛnɛ kan walasa ka se ka na anw kunnafoni ka kɛra kibaruya jɛlen di anw ma k'an bilasira gɛlɛya min bɛ baara in kɔnɔ fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ n'Ala sɔnna o tigilamɔgɔ o bɛ kɛnɛ kɔnɔ kaban ni o ye colonel Adama Guino, inspecteur divisionnaire de service pénitentiaire et régisseur de la maison centrale d'arrêt de Bamako n'a bɛ fɔ ma ko Bamako kaso buma o ɲɛma ale yɛrɛ de bɛ an bolo walasa ka se ka anw bilasira baara in a kɔnɔna na kun jumɛnw y'a to kaso fara fo ka se na bi kɔlɔlɔ jumɛnw bɛ kaso fali la fɛɛrɛ jumɛnw yɛrɛ bɛ se ka boloda ni o bɛ se ka kɛ nɔgɔya da ye nin ko in na o de ye anw ka bi hakilina ye sariya bulon kɔnɔ o la an b'a fɔ ko aw bisimila Cherifla jabara sugandili la walasa ka se ka aw kunnafoni sariya ale baara kɛcogo la mon colonel i bisimila nba i sɔnna ka na bi an ka weleli jaabi walasa ka se ka na kibaruya d'a ma min ye aw ka cakɛda ye bi Bamako kasoma n'a fɔra ko kasoma maaw bɛ yen nɔ bi olu yɛrɛ t'a fɛ k'a tɔgɔ mɛn kunun kaso tun bɛ cogo min ani bi danfara mun ni ɲɔgɔn cɛ i ka se ka kunnafoni di an ma bi min bɛ se ka an bilasira k'an bɔ nin fili kɔnɔna na i sɔnna ka na o min kɛ an b'i fo i ni ce. merci ni ce suntura weleli diyara n ye a diyara ɲɛmɔgɔ fana ye parce que ɲɛmɔgɔ dɔ ye n bila ka na n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn parce que kaso adamaden n'i ko kaso dɔrɔn o bɛ siran or que kaso bɛ yɔrɔ min na bi bi in na siraɲɛ fɛn tɛ tuguni siraɲɛ fɛnba tɛ parce que siraɲɛba tɛ mun de don bɛɛ bɛ se ka don ni bɛɛ bɛ se ka don yɔrɔ min na ni siranna i ma sira i bɛ se ka don bi kasobo y'a fɔ cogo min na maa 2,454 o de datugulen bɛ yen o kɔnɔna na maa 200 ani maa 50 dɔrɔn de jugelen bɛ yen minnu sigilen bɛ ka jugement makɔnɔ o ye maa 2,200 ani mɔgɔ 4 a ka ca dɛ. o de sigilen bɛ k'u ka kiiri jaabi kɔnɔ bi. o sigilen bɛ ka kiiri makɔnɔ. kiiri yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ. oui. jaabi ma bɔ dɔw ta jaabi ma bɔ dɔw ta yɛrɛ dama don o yɛrɛ kiiri dati la fɔlɔ. inchallah. merci. o la sisan nɔ monsieur le régisseur an b'a fɛ ka min dɔn o de ye kaso ale yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye l'objectif pédagogique de la prison o yɛrɛ ye jumɛn ye kaso yɛrɛ laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye i ka se k'an bilasira la bi. ok suntura merci ni ce ni baraji kaso kasoboba a bɛ wele depuis colonisateur ka wagati colonisateur bɛ na an fɛ wagati min na avant l'indépendance kaso o tun bɛ a wele kasoboba wagati a datugu tun tɛ au départ o tun tɛ mɔgɔ datugu o tun bɛ min wele flagellation o de tun bɛ kɛ mɔgɔw la flagellation kɔrɔ ye min ye c'est à dire ni mɔgɔ min ye kojugu kɛ o bɛ nɛgɛw de ta ka marque don o la soit u kɔ la ou bien u bolo la ou bien u sen la maintenant société kɔnɔ ni marque nin yera mɔgɔ o mɔgɔ la a bɛ fɔ o tigi ye kojugukɛla ye maintenant o y'a lajɛ o ma bɔli kɛ o kɔfɛ de kasobo yɛrɛ dayɛlɛla a dayɛlɛ kun jumɛn kama c'est pour que cɛnnikɛlaw u ka bɔ wagati fitini kɔnɔ société kɔnɔ pour que u ka observer ka lajɛ u bɛ isolé période min na a période ni mun de bɛ kɛ o ye u bɛ na amender est ce que o ye min kɛ est ce que o bɛ nimisa ka segin o kɔ kaso kɔrɔ ye o de ye e ye kojugu kɛ e minɛna ka datugu datuguli nin kɔfɛ est ce que e bɛ nimisa est ce que o période kɔnɔna na e ye wale min kɛ est ce que e bɛ nimisa ni nimisara ni seginna i kɔ juge bɛ se ka i bila ou bien o bɛ se ka i condamner n'i ka condamnation banna e bɛ bɔ n'i bɔra e bɛ don wagati min na ani i bɔra wagati min na a wagati tɛ kelen ye o de ye kaso kɔrɔba de ye mais maintenant mɔgɔ min minɛna ka datugu a donna kaso la a ye wagati kɛ a bɔra n'a fɔra ka tila ka se ka na an bɛ min wele récidive o tigi a ma kaso faamu dɛ a ma kaso faamu or que kaso
kɔrɔbɔ la e ye kojugu kɛ i bɔra société la e nana isolé ka bila kɛrɛfɛ pour que i ka miiri i ka kojugu kɛli la n'i yɛrɛ min la i ka kojugu kɛli la ka fɔ ko i nimisara n'i bɔra je pense que a nimisɛ kelen de e man ka segin a kan o de y'a koba ye maintenant o kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka min dege kasubo kɔnɔ kasubo fɔlɔ ni sisan tɛ kelen dɛ an yɛrɛ ye kasubo baara daminɛ 97 ni 2020 a san 23 de ɲina an bɛna wagati min na kaso la gadu de tun bɛ yen mais maintenant minnu bɛ ka kasubo animé olu u bɛ wele surveillant de prison ye min ye gadu tɛ gendarme tɛ militaire tɛ mais corps spécifique de don olu formera ka u kalan sariya kalan la ka u kalan militaire ka kalan la pour que au moins kojugukɛla ninnu pour que u bɛ se ka o minɛ ka ɲɛ o groupe de bɛ yen sisan kasubo la et depuis groupe nana Dieu merci je pense que yɛlɛma caman donna ko la fɔlɔ mɔgɔw tun b'a fɔ kasoladenw o tun tɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔ ka dun bi alhamdulilayi mɔgɔw bɛ dumuni kɛ sen 3 fo ka tɔ to kasubo la n'i taara dumuni bɛ dun fo dumuni tɔw bɛ bɔn dumuni min bɛ bɔn an teriw dɔw bɛ jɛ u bɛna a cɛ ka taa di u ka lɛ wɛrɛ ma donc ça veut dire que kɔngɔ kɔni kuma tɛ mɔgɔ min bɛ dumuni 3 dun tile kɔnɔ prison kɔnɔ je pense que hali so bɛɛ t'a sɔrɔ maintenant kasubo kɔnɔ je sais que an bɛna o sujet la mais mɔgɔ caman bɛ yen objectif pédagogique ye min ye ka i dege fo i ka kalan kɛ i ka ou bien fɛn dɔ kɛ min b'a yɛrɛ au moins e donna cogo min na e ma bɔ o cogo la ten bon o caman de b'an bolo bi hali n ko filɛ nin ye cɛ a bɛ kalan an ka kasubo kɔnɔ n ko alphabétisation a bɛ kɛ atelier caman b'an bolo an bɛ kasoladenw dege surtout minnu jugelen don minnu condamné don au moins olu u ka wagati dɔnlen don olu b'u dege o métier ninnu bɛɛ la kasubo kɔnɔ donc kasubo objectif franchement parlant a ka ca bi bi na ni mɔgɔw donna kaso la ani u bɛ bɔ position min na franchement kelen tɛ voilà. Monsieur le régisseur nin kɔrɔfɔ ninnu diyara n ye kosɛbɛ mais an b'a fɛ k'a dɔn bi ni an ye Bamakɔ kasoba ta i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na chiffre dira maa 2,454 o de bɛ a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi mais o chiffre kɔnɔna na o maa 2,454 na maa 250 o de kirira minnu sigilen don k'u ka kiri jaabi kɔnɔ o ye maa 2,204 maintenant o maa 2,204 ni olu sigilen don k'u ka kiri kɔnɔ an b'o de bila an ka bi hakilina kɔnɔ n'o ye l'engorgement des prisons ye parce que n'a fɔra ko bɛɛ kun kirira a bɛ se ka kɛ nɔgɔyaw tun bɛ don a la dɔw nɔ tɛ ko la u bɛ se ka bila i n'a fɔ enquête yɛrɛ procédure b'a fɔ cogo min na parce que n'i ye jamana sariyaw lajɛ article 9 alinéa 2 de la constitution o b'a fɔ n'i ma minɛ k'i kiri sariya bon fɛ min ni kirili ka kan o kɔrɔ e nɔ tɛ fɔlɔ donc e bolo bi kaso yɛrɛ fali e ye a kɛ mun ye la cause principale de l'engorgement sinon du surpeuplement carcéral le cas de la MCA de Bamako. Suntra min fɔ a cause ka ca kasubo engorgement an bɛ min wele surpeuplement carcéral a ko ka ca an bɛ jamana bɛ kɛlɛ la dɛ depuis 2013 n cousin minnu bɛ nord la Gawo ni Tɔnbukutu o caman bolilen don o bɛ Bamako o tɛ baara la centre kɛlen don kɛlɛ bɛ yen u bolilen don o bɛ Bamako o caman bɛ yen o tɛ baara la adamaden la nature a horreur du film ni mɔgɔw nana ka yɔrɔ fa baara tɛ yen a ka ca Ala fɛ cɛnni bɛ bonya dɛ sinon il y a 10 ans cɛnni bɛ ka kɛ Bamako o tɛ ka kɛ o tun tɛ o jama cayara kɛlɛ ye jama caya Bamako kɔnɔ je pense que cɛnni fana bonyana ne fɛ o de bɛ ka kasubo fa mais maintenant n'an taara chiffre ninnu na cɛnni don maa 2,204 o sigilen bɛ ka jugement makɔnɔ an fɛ an bɛ min wele assise a ka suma o 2,204 peut-être maa 1,000 ni kɔ olu ka dossier criminel de don ni cour d'assise tɛ o tɛ se ka juger ni juge d'instruction tilala a ka instruction la a bɛ dossier bila ka taga cour d'appel la n'a taara chambre d'accusation la
assise de programme et au l'antérieur que je pense que le gouvernement a eu la commission d'ossigi pour que un code de procédure pénale qu'a révisé au lieu que assise de l'angake ou ga jatimine que ka chambre criminelle d'aile pour que ni chambre criminelle n'a d'aile à ka jugement que comme jugement ordinaire que tribunaux nous la chogomina comme les cas des tribunaux correctionnels. Comme les tribunaux correctionnels. Au jatimine de pays, c'est ça. Maintenant, au jatimine, moi je pense que ni au CEDACA conclusion tirée à la Wagati, na dossier passé à l'Assemblée là, Wagati, je pense que engagement mbeka ke kasubo baula, je pense que Tchamambe bola, parce que dossier Tchamambe jugé et puis très rapidement. Assisi sans qu'on avec Fla Natira Sabadodo. Maintenant, ma bâclé assisi avec mon meta à titre mon keme Fla keme Sabaka. Maintenant, ni mon bâclé d'atougleme ou bega assisi makono. Vous voyez que problème oui aspect follow Fla na emi ah oga moi fona du jugement de parce que ni bamako commune la commune woro de bay tellement grande instance woro de bay bi tribunal fouti miti audience extraordinaire que audience extraordinaire moué semaine kono tribunal nous be programme lendo pour ko ga mo juger maintenant ka programme ni ka thème programme na o be don dota ka fara o ga programme reka pour que jugement ka télé pour que doka bo jamala mais un système améo de fort antonal nyona do ni antonal do 600 bidon dala e be jido ni jido ji chama be do de mais jimbe bo aka dogo de au système ne be jamami delenka ken kara marati les parents ont démissionné il faut le dire comme ça marati les parents ont démissionné kasbo la je ça sera peut-être sur les 2204 va sur le marque kemenduru démissionné do aloma sa muga ani duru soro je ferai manamanako et ni parents m'ont démissionné au Bsikaka Barakazu bola bibina Barakazu nyonyele no mundu do abe baratayando abe barantayando Barakazu bola mais maintenant tant que parents m'ont sigi ka ou dew minaganye je pense que ken fenti bo ken nane en tout cas moi chez moi nitra 22h ne gada be sokode effet ne dew tu sika bo ken mani 22h maintenant mais maintenant il faut que chacun prenne sa responsabilité parce qu'on a démissionné ni fa ne ba ou démissionner là et de mi kada abakede a démission fantan dronté moi je pense que quelque part perdre de dignité fana bala perdre de dignité parce que il faut que fantan ba ere bonya ni yera bonya moko bi bonya mais maintenant hani fetu ko ni demine je pense que don mi bi ko absiko donner mais tant que au madabla mon frère a tieni madala nabe no gade faut tienne kadabla faut malade ka segiso maratede ni mara segera so wakati je pense qu'à memina abdabla sinon juge be baralade et puis il faut que moi ka du jugement et bi ni juge d'instruction nous be instruction que comment on appelle la jugement d'eau de instruction B mobilité tribunal nous na pour que wakataka détenu takana ka foko instruction B donc quelque part il faut que wasaka do ko fanala pour que juge ga moins soro pour que barakatela et tant que ulu fana moins tout bolo barasikatela de ulu be mo ngomine datugo ulu be instruction ke mais ni mobile de tout bolo kata mo ta kana instruction ke faut ni jugement do autre que jugement peut-être une fois la semaine maximum 2 fois la semaine alors ako aka gele donne o de ya ke tendance ni inyebe 250 $, là munu jugera munu ma juger wacha et puis munu be do o de kachara c'est ce que j'ai dit système d'entonnoir de do sinon chama be juger mais munu be juger mo chama be libéré mais maintenant munu be libéré au cas de munu be do donc tendance peut renverser forcément voilà citation mo voilà mon colonel bini anya jatemena kala munye juju yera ka côté nanya la jabi et ida sera jour d'instruction de ma ni dossier de la jour d'instruction ma mais il bolo bi
est-ce que ko be no bi maaw be ka bila ka taa kaso la tiɲɛ yɛrɛ la est-ce que solution wɛrɛ tɛ yen bi an minnu bɛ a dɔn a bɛ se ka kɛ juge t'a dɔn bi maa joli datugulen bɛ kasobonba la mais hali ni maa kelen farala nin kan bi ni maa 2,454 kan ni maa kelen farala kan bi e bɛ bɔ a kalama doncogo foyi t'a la n'e ma bɔ a kalama mais est-ce que juge bɛɛ informé don o cogo la surtout n'an ka taara parquet la min ye procureur ni a les substituts du procureur la république n'an y'o ta olu ka fɛn ta k'a lajɛ bi est-ce que u tɛ se ka fɛɛrɛ dɔ kɛ min ye les solutions de substitution par exemple médiation pénale ka se k'olu dayɛlɛ walasa ko minnu bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a tigi ma taa kaso la olu ka se kɛ walasa dɔ ka bɔ kaso fali in na. merci Suntura a caman bɛ ka kɛ koyi a caman bɛ ka kɛ dɛ ne ye min fɔ o de don i bɛ ji ta ka don entonnoir kɔnɔ tant que e m'a jɔ ji bɛ jigin de sinon procureur filɛ nin ye médiation pénale procureur tɛ mɔgɔw bɛɛ bila ka taga kaso la o n ko n'i taara système fila de bɛ yen MD mandat de dépôt ND non détenu procureur tɛ bɛɛ bila ka taga kaso la o maintenant minnu tɛ bila ka taa kaso la olu bɛ programmer u bɛ juger directement o caman de bɛ yen minnu ta kaso la donc palliatif bɛ yen voilà c'est palliatif le fait de ne pas envoyer mandat dépôt ni mandat dara mɔgɔ o mɔgɔ min kan jagoya dɔ i bɛ taa kaso la mais ni mandat ma da i kan ni bɛn kɛra e ni plaignant ye o bɛ se ka a tigi garder non détenu a bɛ taga mais maintenant u b'a programmer jugement dɔw a bɛ na kiiri bɛ tigɛ et puis bɛɛ bɛ taa a ka sira fɛ o caman de bɛ yen mais maintenant o tɛmɛlen kɔfɛ moi je pense que an ka juge an k'u fo ka waleɲuman dɔn u bɛ baara la fo moyen de ka d'u ma mais maintenant mɔgɔ minnu yɔrɔ ka jan a kibaruya la olu bɛ se ka juge accuser certainement à tort moi je vais dire ça comme ça voilà ne fɛ jama cayalen ni cɛ ni Bamakɔ falen don dɛ Bamakɔ falen don dɛ et puis baara fo mɔgɔw ka baara sɔrɔ ka kɛ tant que adamadenw tɛ baara la tant que denmisɛnninw ma baara sɔrɔ mon frère tiɲɛ tɛ se ka ban dɛ ça c'est très clair juge bɛ u bɛ ka ils sont en train de mouiller les moyens u bɛ ka u seko kɛ dɛ policiers bɛ ka u seko kɛ gendarme bɛ ka u seko kɛ voilà. D'accord, merci bien mon colonel pour ces précisions à diyara n ye mais an b'a fɛ ka min dɔn sisan toujours dans le notre thème o de ye kaso fali a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye les conséquences. Merci Suntura conséquences a tɛ se ka fɔ ka ban ala bɛ yɔrɔ min na bi journal dɔw wula u ko tuberculose bɛ Bamakɔ MCA la u kulela ministre yɛrɛ nana ne voir ka ne ɲininka ne taara yɔrɔ yɛrɛ la o n ko tuberculose bɛ yen tiɲɛ de don ma 18 tuberculose b'u la mun de don promiscuité de don mɔgɔ 10 bɛ don yɔrɔ min na ne ye mɔgɔ 30 bila ye en fait problème de don dɛ promiscuité de don promiscuité a bɛ diɲɛ bana bɛɛ a bɛ se ka lase mɔgɔ ma maintenant CICR ye isolé dilan ka d'anw ma pour que ni tuberculose ye mɔgɔ minnu minɛ an k'o isolé ka bila u ni mɔgɔ tɔw kana fara ɲɔgɔn kan pour que u ka furakɛ ka ban ministre nalen ne taara isolé yira la a ye kasɔrɔdenw ɲininka est-ce que a bɛ ka furaw sɔrɔ mais kasɔrɔdenw y'a fɔ a ɲɛna u bɛ ka furaw sɔrɔ u bɛ ka furakɛ mais pourtant presse la kɛnɛma mɔgɔ caman y'a fɔ cɛ ko épidémie bɛ yen cɛ ko fura tɛ ka sɔrɔ mais ils sont en train d'être traités fura bɛ ka d'u ma et puis bi n'an bɛ yɔrɔ min na a bɔra dɔrɔn il n'a pas cessé midi à 14h a ye ministre de la santé wele k'a fɔ ko ka disposition ta tout de suite ka dépistage kɛ MCA bɛɛ la nin y'o exercice wɔɔrɔnan de ye bi ye hali bi o tun bɛ MCA la tuberculose sɛgɛsɛgɛli la premier cabinet kɛra deuxième cabinet kɛra troisième cabinet kɛra cinquième cabinet sera quatrième cabinet kɛra jadisi ka yɔrɔ kɛra sini an bɛna kɔnɔna entamé maintenant Dieu merci o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na a yira mɔgɔ 2 la maintenant o de bɛ taa ni chiffre ye mɔgɔ 20 maintenant rassurez-vous que sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ bɛɛ la maintenant surpeuplement inconvénient fɔlɔ ye bana de don a bɛ bana bɛ se ka mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn contaminer tout de suite et d'un coup nɔgɔ fan bɛɛ nɔgɔ nɔgɔ a bɛ se ka bana lase mɔgɔ ma maintenant État ye prison jɔ à 75 km de Bamako Keɲɔrɔba ministre wulila ka détenu galvaniser an taara ni détenu 580 Keɲɔrɔba
ni détenu bi kɛmɛ duuru ni bi segin ni o tun bɛ kasuba la bibi na k'aw fara maa ba fila kɛmɛ naani ani bi duuru ni naani ma pratiquement a tun bɛna kɛ maa ba saba ye o que kasuba place bɛ maa kɛmɛ naani colonisateur y'a jɔ wagati min na a ko espace normalement c'est 400 maximum 500 places mais n'a fɔra ko 3000 personnes bɛ don a la o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ mais c'est l'État qui est en train de construire à hauteur de 9 milliards. Mais maintenant, Bibina, Kasubo, c'est fonctionnel. Directeur du nommé, Akazu est nommé, et puis, élément obéi, Kasubo peut c'est 5-5. Bal Sini, dans un diamant condamné au Tiara, Amedota, Katablaï. Chaque fois que, effectivement, 2600, 2700 sur le drone, mais 150, 180 métablaï. Tant qu'on manque de à conséquence, à Tsika Foraba. Surtout que c'est un salaire de Tolona. Ni mɔgɔ tan bɛ dɔwɛrɛ min na ni ye mɔgɔ 70 ye funteni bɛ sɔn k'o fa dɛ donc sur le plan conséquence a tɛ se ka fɔ ka ban dumuni ko fana lajɛ n'i ye baganw ta sisan ka bagan 1000 regrouper kolo kelen kɔnɔ e ka dumuni d'u ma diɲɛ dumuni bɛɛ le fait que u bɛ nɔnɔ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn pousser a tɛ se ka bonya adamaden bɛ tan de. Mais misi 1000 bɛ bila yɔrɔ min na n'i ye misi 10 bila yen n'i ye dumuni d'u ma u bɛ bonya fo e bɛ fili u ma adamaden bɛ tan adamaden 10 bɛ bila yɔrɔ min na n'i ye maa 100 bila yen n'a ka di ye diɲɛ dumuni bɛɛ d'u ma il peut pas grossir mais maintenant n'i ye mɔgɔ dɔgɔya n'i ye dumuni d'u ma le fait que espace yɛrɛ b'u bolo espace yɛrɛ b'u lataga quoi c'est comme la forêt kɔnɔ n'i donna sisan yiri min bɛ yɛlɛ sanfɛ directement a bila i kunkolo la concurrence de don a tɛ se ka bonya o bon n'i tɛ se ka taga diamètre la tu es obligé d'aller en hauteur donc adamadenw fana bɛ tan de c'est une conséquence et là il faut forcément diminuer tant que nombre de ma diminuer a kɔlɔlɔ a tɛ se ka ban dɛ voilà donc nin bɛɛ ye conséquence ye a bɛɛ ye conséquence o la sisan ka jɛmukan kuncɛ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛnw kan ka boloda sisan walasa ka se ka ni défi ni nin ye a gɛlɛya ye ka se ka nin bɛɛ bɔ a la en termes de perspective fɛɛrɛw an k'o boloda sisan e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ ne fɛ a ma gɛlɛn kosɛbɛ c'est une question de volonté politique o bɛ ka révision min kɛ o ka teliya a fɛ ni o teliyara a fɛ sisan et que chambre criminelle dayɛlɛ la je pense que jugement bɛ teliya mɔgɔ bɛ dɔgɔya ça c'est très clair. Et puis, faire min de do, il faut que so kɔnɔ chacun prenne sa responsabilité. Faka jɔ a jɔyɔrɔ la, ba ka jɔ a jɔyɔrɔ la. Denmisɛnninw o k'u minɛ ka ɲɛ. Ekɔlidenw n'i taara ekɔli san kalan yɛrɛ tɛ yen. Mais tant que ekɔlidenw ma minɛ ka ɲɛ, tant que denmisɛnninw baara ma ɲini denmisɛnninw ma, je pense que kasubo bɛ fa dɛ. Émission dɔ Maliki de la ka émission kɛ sur le peuple carcéral o don ekɔlidenw minnu tun bɛ yen a tun bɛ ekɔliden 500 bɔ o kuma kelen ne y'o de fɔ tant que parents ma responsabilité ta k'aw jɔ u jɔyɔrɔ la an ka kasubo a bɛ fa mais n'u jɔra u jɔyɔrɔ la je pense que problème tɛna y'a ko la kaso bɛ yen a mɛnna o mais effectif min bɛ bi bi in na kasubo la depuis Bamako kasubo dayɛlɛ la effectif ma sɔrɔ maintenant an b'a fɔ juge fana o k'o jija gɛlɛya bɛ yen tiɲɛ de don mais on va juger. Mais tant que quelqu'un n'est pas jugé à temps, on sait, n'a pas de position donc, on fait un coup de gueule, coup de gueule de dos. Ni bon comme on a tout, délai B, à délai qu'on a, instruction rabat, à délai qu'on a, jugement à caquet. Ni jugement qu'il a, et ni à nommer à cola, à be blao, n'a blala, sur le plan double bolao. Mais maintenant ni d'agas non dossier bibolo, ah mon cher, on fait un coup de gueule. Maintenant faut ka lajɛ olu fana bɛ se ka teliya position la cogo min na quoi pour que au moins adamadenw faut pas que les gens souffrent inutilement dans les prisons parce que n'i ye mɔgɔ minɛ ka datugu n'i m'a jugé quelque part a ko ka ca dɛ voilà ni jaabi min na o de don. mais sisan an kun ye kibaruya mɛn k'a fɔ ko hali mun ye bolifɛnko aw yɛrɛ bolo ka mɔgɔw ta ka taa n'a ye tribunal kiiritigɛyɔrɔw la jugement na ko bolifɛnko ko a ka gɛlɛn mais est ce que o kuma in bilama e bɛ se k'an bɔ filila o kɔnɔ. non u bɛ ka bolifɛnko min fɔ je pense que tiɲɛ ɲɛnama t'o la ne yɛrɛ prison la mobili 2 jɔlen bɛ n bolo
ka franga 4x4 kan o mobile saba ye ni extraction be a mobile fila bɛ extraction kɛ kariba jɔlen bɛ direction la o bɛ na mɔgɔw ta donc par jour an bɛ tribunal fila de servir n'a cɛra tribunal saba de don donc bolifɛn ko t'a la maintenant bolifɛn ko min bɛ se ka kɛ certainement peut-être ni juge d'instruction ni lundi commune 6 bɛ extraction kɛ commune 2 bɛ extraction kɛ maintenant ni o tɛmɛna extraction wɛrɛ t'u bolo ni extraordinaire tɛ ok juge d'instruction a ka instruction bɛ se ka kɛ hali vendredi o mais an fɛ extraction tɛ vendredi o mais vendredi ni juge d'instruction min b'a fɛ ka a ka mɔgɔ labɔ ka taa instruction la o caman bɛ kɛ o bɛ gadu de bila ka na u ta o soit moto la ou bien bon commune 3 mobile b'u bolo olu bɛ to ka na u ka mobile la mobile bɛ mɔgɔ commune kelen min bolo ne ɲɛ bɛ min na commune 3 de don mais maintenant il est bon que commune ninnu bɛɛ ka doter mobile la pour que ni instruction bɛ yen au moins procureur ka gazole kɛ mobile la pour que o ka se ka na mɔgɔw ta ka taga instruction kɛ et là pour que o ka kɛ il faut que juge fana ka organiser ni juge ma organiser a tɛ se ka ɲɛ o parce que n'i ye commune 6 ta juge d'instruction min bɛ yen a bɛ mɔgɔ 13 bɔ ni commune 3 ta juge d'instruction min bɛ yen a bɛ mɔgɔ 13 bɔ maintenant mɔgɔ 13 ni bɛɛ bɛ instruction kɛ mɔgɔ 5 il faut voir ce que ça fait baara bɛ yen dɛ donc c'est dire que u bɛ baara la mais il faut quand même que état fana k'u dɛmɛ u ka baara la pour que u ka tila pour que mɔgɔ kana mɛn kaso la et puis ni appel fana kɛra il faut que dossier bɛ mɔgɔ min bolo a ka chose facteur min rédiger ni o sumara mɔgɔ juge ka condamné jugement b'i bolo mais ni ma facteur min rédiger e yɛrɛ b'a dɔn coup d'appel tɛ se ka dossier ta ka tigi juger u bɛɛ ye lanternew de o mais maintenant ni olu fana ye wasa don a ko la je pense que a ka teli o ne yɛrɛ nalen Bamako ka baara daminɛ dɔrɔn ne ye baara fɔlɔ min kɛ ne ye mɔgɔ bɛɛ répertorier minnu bɛ mɛnna ka sɔrɔ u ma wele minnu mɛnna ka sɔrɔ u ma juger hali sini ne b'o baara kɛ chaque fois n'i y'a ye chose ye n'an munumuna hali ni mɔgɔ nana fɔ ɲɛna tout de suite régisseur ça me fait une année je ne suis pas jugé n b'a vérifier ni tiɲɛ de don tout de suite j'ai saisi le juge concerné. D'accord dakuruɲɛ labanna i bɛ se ka welewelekan jumɛn bila sisan nɔ ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn da bɛ don kasoko kuma na walasa an bɛ sigi min kunna bi ni o ye l'engorgement des prisons au Mali plus précisément la MCA a ka se ka ban. Bon n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n bɛ n ka autorité hiérarchique directeur national magistrat de Tunkara ani ministre de la justice Malike Kulibali n b'a fɔ parce que en réalité depuis a nana an ka ministère de la justice à la tête du ministère de la justice je pense que ko bɛ ka teliya a ɲɛ bɛ kɛ fɛn caman kan ani directeur o bɛ ka baara min kɛ formidable maintenant il faut que chacun se donne fo bɛɛ ka yɛrɛ di faso baara de don n'i ye faso baara kɛ comme ni i yɛrɛ ta ye je pense que nɔgɔ tɛna ye a ko la mais maintenant ka fɔ ko faso baara don n'i y'a bila comme si ça t'intéresse pas je pense que quelque part c'est même un péché hakɛ de don c'est haram hakɛ de don maintenant faso ko n'i y'a ta ka kɛ i yɛrɛ kunkan ko ye je pense que a bɛ teliya o et puis ça devient nickel ni kɔni ɲɛ bɛ min na o de don maintenant les parents il faut que bɛɛ ka se a denw kɔrɔ il faut que mɔgɔ ka denw contrôler denw kana labila il faut que baara ka ɲini ka di denw ma baara bɛ se ka ɲini ka di denw ma métier ka ca o bɛɛ tɛ se ka baara kɛ fonction publique la dɛ bolola baara ka ca n'i taara an ka MCA la atelier de menuiserie métallique b'an bolo atelier de coupe couture b'an bolo jardinage b'an bolo foyer belebeleba b'an bolo cɛ an ka butigi a ka bon ni dukɔnɔ butigi dɔw ye mais maintenant mɔgɔ min y'o feere kɛ ou bien mɔgɔ min ye menuiserie kiri la ou bien mɔgɔ min i dege tailleur la mais n'i bɔra kɛnɛma cɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka dɔ kɛ o donc il faut que les gens s'assument fo mɔgɔw ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye n'i ye dɔ kɛ i yɛrɛ ye je pense que walita i b'a to yen n'i ye walita to yen a ka ca Ala fɛ i tɛ taa kaso la. Merci bien mon colonel. Merci i sɔnna ka na an ka weleli jaabi a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo ni Ala sɔnna waati wɛrɛ an mago bɛ se i ma kibaruya wɛrɛ la walasa ka se ka jamanadenw kunnafoni fɛn caman bɛ yen nɔ bi o kuma an kunna Ala ni sigi barika la an y'o dɔn k'o ye fili ye baara kɔnɔ. Cherifla jabara sanfɛ nin waati an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'u sɔgɔlen tun bɛ sariya blon na nin waati bi sigi an kun kɛlen don ka hakilina ta min kan o de ye kaso falen le thème du jour l'engorgement de la maison centrale d'arrêt de Bamako causes conséquences et perspectives
hakila caman faamuna o nin na ni ala sɔnna sigi wɛrɛ ne ni aw an nana ni hakilina wɛrɛ hakilina min bɛ se ka jamana forobacɛw u ka baara dɔn n'a dɔnna anw bɛ se k'an sen don a la cogo min na n'ala sɔnna o bɛ nɔgɔya o la a k'an bɛn waati wɛrɛ